Axel Media filɛ bɔ an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye donba ye karamɔgɔ Samake n'o ye Jitumu Bala ye an b'a tɔgɔ mɛn an kɔni m'a ye an n'a denw an n'a mɔden filananw ye ɲɔgɔn ye sabananw naaninan an hakili la karamɔgɔ Musa yɛrɛ fana y'a mɔden dɔ ye donc mais mɔden hakɛ n'a min don ani ka bɔ jɔn jɔn na fo ka taa se Jitumu Bala ma ne hakili la n'a ye kuma d'a ma kuma daminɛ la a bɛ foli kɛ ko présentation kɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la bi y'an siɲɛ fɔlɔ ye a ka kuma Actuel Media kan nka an b'a dɔn a tɛna kɛ siɲɛ laban ye wa nin bɛna kɛ mɔgɔ caman fana siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye ka kuma réseau sanfɛ ka sabu kɛ mɔgɔ min don a kuma man di fan bɛɛ fɛ mais ni ala ye a latigɛ ani an ka sigi émission kɔnɔna la donc an bɛ ne dugawu de kɛ kuma min bɛna bɔ a kɔnɔ ala ka kɛ kuma barikamaw ye ala ka kɛ kuma sabatilenw ye ani minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ émission in sababu la ala ka kɛ mɔgɔ nafamaw ye karamɔgɔ i bɛ foli ni tanuni kɛ filɛbagaw la alhamdulilayi kasira an bɛ ala tanu ka barika da ka page in abonné cɛman n'a musoman an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen e yɛrɛ n'i ka délégation an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen an sigila kɛnɛ min kan kɛnɛ belebele don kɛnɛ nafaman don alhamdulilayi kasira ne ye Musa Samake Jitumu Bala mɔden ne ye Jitumu Bala mɔden ne yɛrɛ tɔgɔma ne ye Jitumu Bala ye alhamdulilayi kasira n'i y'a mɛn ko Jitumu Bala Bala sɛbɛli Bala kununbali n bɛ se k'a fɔ kuma lasurunya la a yɛrɛ de sigilen filɛ i kɔrɔ parce que a mɔden direct de ye ne yɛrɛ ye ne tɔgɔ fana de dalen don a la alhamdulilayi kasira an bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛna don baro kɔnɔ ni fili sɔrɔla kuma na yɔrɔ min kanubagaw ni lajɛbagaw ka hakɛ to ni ala ka dɛmɛ inshallah n diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ Musa an bɛ foli d'i ma ka foli di i ka kalanden bɛɛ ma ani jɛɲɔgɔn bɛɛ ni balima bɛɛ ka sabu kɛ u caman fana kumana nin media in sanfɛ n'o ye Actuel Media ye bi an b'a dɔn aw ka bonda la dɔnni suguya ka ca nka bɛɛ kɛlen bɛ k'aw dɔnni mun ye farafinna falajɛla n'o ye laturuko ye n b'a dɔn i sigilen b'o kan i sigilen bɛ ko wɛrɛw kan nka an b'a daminɛ ni laturuko ye aw bɛ mɔgɔw kungo filɛ ni laturu ye aw b'a kɛ ni bolokɔnɔnaw ye ka sabu kɛ hali an n'i ka cɛkɔrɔba delila ka émission kɛ o fana y'a fɔ o cogo kelen na n bɛ fɛ an ka kuma nin fila kan yala ni filɛli cogo fila danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ se k'i base jumɛn kumakan kan ka tɛmɛ jumɛn kan walima a bɛɛ ye sababa ye wa alhamdulilayi kasira an bɛ ala tanu ka barika da filɛli sira fila in na a bɛɛ n'a nafa de don laturu bɛ ko nataw ale ni ko mun kɛli la ka tɛmɛ janfa sirili kama i bɛ bɔ janfa kɔnɔ cogo di dabaliju kɛli kama i bɛ bɔ dabali in kɔnɔ cogo di n b'a fɛ ka muso furu muso in furu ka di na wa n b'a fɛ ka nin baara yɔrɔ in dayɛlɛ baara yɔrɔ in dayɛlɛni ka di na wa n b'a fɛ ka taa voyage la hɛrɛ b'a sira kan ou bien tɔɔrɔ b'a sira kan wa laturu bɛ yeli kɛ nin sira ninnu de kan i y'a faamuya laturu nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ ko dogolen caman dɔn a bɛ se ka mɔgɔ bɔ dingɛ caman kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔ bila sanfɛ sira caman kan laturu nafa tɛ se ka fɔ ka ban fo n'i ka dɔnni danna yɔrɔ min na an bɔla Jitumu Bala la a taala ka fɛn min to a kɔ n'o ye laturu ye a ko a bɔnnaw ma a ye laturu so 16 ci fara sanfɛ janikɔrɔ a ko a bɔnnaw ma aw kana ɲinɛ nin kɔ ni min hakili to nin na e tɛ malo i tɛ sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ cɛw dan i bɛ musow dan ni nin sira de ye alhamdulilayi kasira anw fana ma ɲinɛ laturu kɔ an y'a ta an mɔkɛ kɔ ka diɲɛ taama n'a ye ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ ka diɲɛ mɔgɔw fana nafa n'a ye ni ala ka dɛmɛ ye maa maa bɛ yen i b'a fɛ ka ko dɔ daminɛ furuko don i b'a fɛ ka dugutaga de kɛ i b'a fɛ ka baarada dɔ de ɲɛɲini i k'a siri i ka lajɛli kɛ lajɛli ka ɲi ka nkalon tigɛ ka mɔgɔw ka du ci lajɛli la o de man ɲi n tɛ ka mɔgɔw bilasira i bɛ se ka bɔ fili kɔnɔ ka taa sira jɛlen kan cogo min lajɛli bɛ nin sira ninnu waleya mɔgɔ ye ka sɔrɔ baasi foyi t'a kɔnɔna na lajɛli sira filanan o ye tigɛ kɔnɔna lajɛli ye tigɛ kɔnɔna lajɛli an y'o fana sɔrɔ an fa kɔ an fa yɛrɛ bɛ balo la an y'o sɔrɔ ale fana ka sira kan tigɛ kɔnɔna lajɛli k'i tigɛ kɔnɔna fila minɛ k'a lajɛ i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ni nali ma nɔgɔ i ma i b'i tigɛ foto ta ka ci an b'i tigɛ lajɛ i ka kan ka ni baara min ye parce que ala ye mɔgɔ fɛn fɛn da dugukolo kan bɛɛ n'i ka baara don n'i ka baara tɛ baara min ye i tɛ ɲɛtaga sɔrɔ a la e filɛ nin ye media baara min na i ka baara de don i ye ɲɛtaga sɔrɔ a la n'i ka baara tɛ n'i y'a daminɛ i tun b'a dabila wala mɔgɔ bɛɛ n'i ka baara de don n'i ka baara ye baara min ye i b'a ye n'i donn'o la dɔrɔn i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ hali ni degun bɛ na degun tɛ caya n'i tigɛ kɔnɔna fila lajɛla n balimakɛ n balimamuso i ka baarakɛta ye mun ye o bɛ f'i ye i ka saraka bɔta ye mun ye o bɛ f'i ye i ka kan ka nasi ni jiri mun ko kuranɛ hayaw la o bɛ f'i ye n'i ye ninnu kɛ i b'a ye i juguw bɛ dɛsɛ i la de
mɔgɔ caman bɛ yen u ka kow daminɛtɔ u bɛ commencer ka hɛrɛ sɔrɔ nka u ka kow bɛ bali ka dafiri k'u ka sɔrɔw tiɲɛ foyi tɛ ɲɛɲinibaliya kɔ ou bien i y'a ɲɛɲini i ma bɛn ni tiɲɛtigi ye alhamdulilayi kasira mɔgɔ mɔgɔ i b'a fɛ k'i ka ɲɛnamaya kow taabolo faamu ka lafiya sɔrɔ k'i ka baarakɛta dɔn hali den mun n'a b'i bolo i denw ka ko ɲɛɲini parce que mɔgɔ an farafin bɛ ka ɲinɛ o de kɔ i y'a faamu n'i ye den sɔrɔ kana ɲinɛ i denw kɔ cɛ caman bɛ yen olu b'u yɛrɛ de ka ko ɲɛɲini ka ɲinɛ denw kɔ bon e dɛsɛ waati bɛ bɛn denw fana kɔrɔ wuli waati ma n'e ɲinɛ n'i denw kɔ e dɛsɛlen fɛn tɛ e bolo tuguni e bɛna fɔ k'i bɛ denw ka ko ɲɛɲini ça c'est trop tard tɛ ɲɛ sɔrɔ a la se tɛ denw ye k'u yɛrɛ ka ko ɲɛɲini bon mun y'u denw ka ko ɲɛɲini e b'a ye se tun bɛ e ye fɔlɔ ka tɛmɛ olu kan nka olu nana wuli ka tɛmɛ e denw na ka pilasi baw sɔrɔ ka hɛrɛ baw sɔrɔ e yɛrɛ ma mun sɔrɔ i b'a fɔ ko maaw y'i juguya k'a sɔrɔ i yɛrɛ ɲinɛ n'i yɛrɛ de kɔ mɔgɔ yɛrɛ de y'i den ye n'i y'i den ka ko ɲɛɲini i den bɛ yɛlɛ sanfɛ o bɛ bɛn e fana jigin kuma ma i b'a ye hɛrɛ tɛ tigɛ so kɔnɔ bɛɛ k'i cɛsiri i b'i ka ko ɲɛɲini cogo min k'i den cɛman fara musoman kan i k'u ka ko ɲɛɲini u fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ cogo min n'o kɛla dɔrɔn alhamdulilayi i denw bɛ mansaya nafa sɔrɔ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ inshallah. Merci karamɔgɔ Musa Samake nin diyara n ye kosɛbɛ Jismu Bala mɔden an b'i fo Jismu Bala n'i y'a mɛn laturu a dabaga cayalen Bamakɔ kɔnɔ kojugu yanni ka to an ka se cɛ bisaba an bɛ fɛ halisa laturu dalaw Bamakɔ falen don a la Mali falen don a la yala an bɛ tiɲɛtigiw dɔn cogo di parce que mun mana bɔ Jismu Bala mɔdenw da surtout anw minnu ye mɔden dirɛtiw ye an b'a bisigi k'a fɔ k'o ye kisɛ ye laturuko la an bɛ tiɲɛtigiw dɔn ka bɔ nkalontigiw cɛla cogo di. Alhamdulilayi kasira laturu tiɲɛ dɔ man gɛlɛn i y'a faamu n'i sera mɔgɔ ma ko k'i ka ko lajɛ laturu la n'a ye min fɔ e ɲɛna e yɛrɛ min ta la fɛ nin bɛ fɛn dɔ nin tɛ fɛn dɔ i b'o dɔn yɔrɔ la i ka ko dogolen n'a y'o dɔn k'o f'i ye i b'a dɔn nin bɛ fɛn dɔn nka n'a ma se ka ko dogolen fɛ e ye wuli ka taa ɲɛfɛ laturu de bɛ ko dogolen dɔn k'a fɔ i ɲɛna e yɛrɛ tun ɲinɛ bɛ hali ko min kɔ laturudala b'a fɔ i ɲɛna ko nin ko de bɛ k'i ka ko tiɲɛ i ye nin ko kɛ nin waati in ne bɛ k'i ka ko tiɲɛ i yɛrɛ bɛ sigi k'i hakili jagabɔ dɔrɔn i b'a ye i b'a dɔn tiɲɛna nin ko kɛlen ka bɛ san 5 san 6 bɔ ja ne yɛrɛ mago sakun de ye nin o de ye dɔnnibaga ye min bɛ ko dogolen dɔn waati janna ko min b'a dɔn k'a fɔ o de ye laturu ye laturudala ye i y'a faamu k'a saraka fɔ k'a d'a kan i b'a saraka bɔ dɔrɔn i ka ko bɛɛ bɛ débloquer i y'a faamu n'o tɛ laturudala cayala parce que kalanbulon dayɛlɛnnen dɔ fan bɛɛ fɛ n'i nɛn ka di dɔrɔn i bɛ se ka wuli ka mɔgɔw kuma walasa mɔgɔw k'i yɔrɔ dɔn ka t'i sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ a caman bɛ yen o tɛ foyi dɔn bon fayida caman fana bɛ di bi fayida di ka ɲi i y'a faamu nka fayida dɔnbaga man ca mɔgɔ dan mun ye ne yɛrɛ wele k'a fɔ olu ye mɔgɔw ka fayidaw ta laturu la k'a baara kɛ depuis n'u kɛla u ka adamadenya datuguna de pewu bilahi o mɔgɔ ka ca i y'a faamuya dɔ yɛrɛ ko o bɛ damanda la ko depuis dɔ ye solomana baara dɔ fɔ k'ale k'o kɛ k'ale ye solomana baara in kɛ yɔrɔ min ko y'a sɔrɔ san kɔnɔ ale ma wari sɔrɔ dama na ka taa so 10,10 miliyɔn kɔ 20,000 nka depuis n'ale ye baara in kɛ k'a sɔrɔ 3,770,000 de tun b'ale kun ko baara in kɛlen san 4 de ye ɲinan ye ale ma 5,000 sɔrɔ ka mara jufa la ko nin y'ale halala ye a dusu tiɲɛnen k'ale bɛ taa yɛrɛ faa ko n tɛ k'ale tɛ kɛ fɛn tuguni o y'a sɔrɔ ne y'a ka lajɛli de kɛ k'a fɔ a ɲɛna fɛn min y'a siri n ko i ye fɛn dɔ dun fɛn min i yɛrɛ de kɛli i yɛrɛ ma jugu ye i ye baara fɛn dɔ dun ko fɛn bɛ se ka nafa s'i ma o fɛn de y'i datugu a ka sɔrɔ k'a fɔ sisan ko walahi ko depuis ala k'ale dan mɔgɔ ka ko dogolen fɔ ale ka ko la min ye tiɲɛ ye ko ne de don a bɛ débloquer cogo min n y'o débloquer cogo fɔ a ye a ka ko bɛ dayɛlɛn cogo min n y'o fɔ a ye alhamdulilayi a y'olu kɛ a commencé la ka lafiya sɔrɔli daminɛ o de kama fayida caman bɛ yen bɛɛ tɛ dɔnnibaga ye bɛɛ tɛ dɔnni dɔn dɔnni ye gundo cɛjugu de ye bɛɛ tɛ dɔnni dɔn an ka maakɔrɔbaw tulo b'an na mun ye tiɲɛ masabaw ye dɔnni gundo ka bon fɔlɔ dɔnni tun tɛ di hali denmisɛnnin fitinin ma f'i ka se hakɛ dɔw ma i cɛkɔrɔbaw k'a dɔn i hakili sigilen don
i m'a ye cɛkɔrɔba caman taala ni dalu kabakomanw ye u sala n'a ye o bɛ jateminɛ kɛ ni den mun hakili ma sigilen tɛ ba sigilen tɛ o bɛ préféré ka san ni dalu in y'o kɔnɔ o t'a d'a ma parce que n'a dila dɔrɔn a bɛ tiɲɛni kɛ na ou bien a bɛ dalu in a b'a yɛrɛkɛ sira kirikara bɛɛ fɛ mɔgɔ kirikara bɛɛ b'a sɔrɔ o de ye dɔɔni yɛrɛ cɛkɔrɔba caman taala n'u ka gundo babaw ye ka sababu kɛ siranya ye denmisɛnninw ka basigibaliyaw la alhamdulilayi kasira mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni lajɛliko sira kan ni i mago bɛ lajɛli la k'i ka kow ɲɛdɔn i bɛ tunga na i ka kow gɛlɛyalen don i ka papiye ko gɛlɛyalen don i ka baara ko gɛlɛyalen don i yɛrɛ mana sɔrɔ kɛ sɔrɔ tɛ sigi bolo e ka ne contacter ba ye téléphone numéro ye 76 51 23 25 ni ye n wele WhatsApp ou bien appel direct la i bɛ se ka lafiya cogo min balimakɛ n balimamuso n'Ala sɔnna n b'o f'i ye inshallah. Ni diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ Musa Samake an bɛ fɛ sisan an ka kuma cɛ 30 kan laturu tɛmɛnen kɔfɛ an yɛrɛ nana sɔrɔ cɛ 30 a package fɛn fɛn bɛ yan n kɔni t'a dɔn ni anw de sigi walima nin kun nka an y'a sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ parce que an ka ɲininkali fanba dɔ fɛnɛ b'a kan cɛ 30 bɛ se ka mun kɛ cɛ 30 bɛ se ka mun kɛ yala laturu ni filɛliw kɔfɛ aw bɛ baara kɛ ni cɛ 30 de dɔɔni kɔnɔna la. Alhamdulilayi kasira an bɛ baara caman kɛ cɛ 30 la cɛ 30 an bɛ karabali baaraw de kɛ n'a ye. I y'a mɛn cɛ 30 ale yɛrɛ tɛ foyi bɛ karabali kɔ ale ni ko datugu o bɛ datugunaw cɛ 30 b'o de kɛ alhamdulilayi kasira mɔgɔ minnu bɛ yen n'u sigilen don kɔfɛ jamanaw kan ou bien i bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Afiriki kɔnɔ i b'a fɛ ka papiye ko gɛlɛya dɔ b'i kan i mago bɛ i bɛ jamana min kɔnɔ sigi papiye la an b'a baara kɛ cɛ 30 la ka dati d'i ma n'Ala ka dɛmɛ ye yan'o waati cɛ i bɛ papiye sɔrɔ bon mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ i bɛ baarada la waati bɛɛ u b'i bila ka bɔ baara la e b'a fɛ k'i dɛmɛ cogo min i bɛ baara min na i ka mɔgɔ kana se k'i bɔ baarada in na an b'a baara kɛ cɛ 30 la i bɛ to baara in na mun fana bɛ yen i mago bɛ pilasi ba dɔ la i b'a fɛ i ka se ka pilasi in sɔrɔ an b'a baara kɛ cɛ 30 la i bɛ se ka pilasi in sɔrɔ cogo min o tɛ se ka baara min ni pilasi in sɔrɔli cɛ ɔ mɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ ni olu fana furumuso b'i bolo yen i ni furumuso kɔ dɔ don ɲɔgɔn na i lasigi kɛnɛ ma e b'a fɛ i muso n'i ka siri ɲɔgɔn ma a ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cɛ wɛrɛw ka fara la an b'a baara kɛ cɛ 30 la cɛ 30 nafa tɛ se ka fɔ ka ban mɔgɔ minnu bɛ entreprise baw b'i bolo i b'a fɛ i ka entreprise i ka ɲɛtaga sɔrɔ a la entreprise in ka fanga sɔrɔ i y'a dilan i ye entreprise dayɛlɛ nafa min kama i k'o nafababaw sɔrɔ an b'a lajɛli kɛ cɛ 30 la ala bɛ i ka entreprise sankɔrɔta d'a ma kosɛbɛ sɔrɔ siraw kan alhamdulilayi kasira cɛ 30 baara mɔgɔ minnu bɛ yen i ye den balontan na ou bien i yɛrɛ bɛ balontan i bɛ kɔ kan ou bien i fɛ ka taa kɔ kan i ma dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la i ma mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ se k'i contrat signer n'i ye n'i y'a contacter n balimakɛ balimamuso an b'i dɛmɛ cɛ 30 la i bɛ contrat sɔrɔ ka taa kɔ kan ou bien n'i bɛ kɔ kan i bɛ contrat yɛrɛ sɔrɔ cogo min ka san yɛrɛ sɔrɔ wala ka nafa sɔrɔ i ka baara kɔnɔna na an b'a lajɛli kɛ cɛ 30 la alhamdulilayi kasira cɛ 30 baara wɛrɛw bɛ yen min y'a nafoloko siraw ye diɲɛ bɛɛ bɛ dɔn n'o sira ye an b'a yɛrɛ baara kɛ cɛ 30 la i bɛ jamana o jamana kan an balimakɛ an balimamuso i ka se k'o jamana nafolo miliyɔn 10 sɔrɔ yanni ka kalo 3 dafa i bɛ euro de bɛ don i fɛ yen n'a lajɛli kɛra kalo 3 kɔnɔ i bɛ euro miliyɔn 10 sɔrɔ dollar de bɛ don aw fɛ yen n'a baara kɛ n'i ye yanni ka kalo 3 dafa i bɛ dollar miliyɔn 10 sɔrɔ mun bɛ dara mun dun n'a baara kɛ n'i ye yanni ka kalo 3 dafa i bɛ dara miliyɔn 10 sɔrɔ mun bɛ dinar dun fana o cogo kelen don mun yɛrɛ bɛ CFA dun an fɛ Afiriki yan n'a baara kɛ n'i ye yanni ka kalo 3 dafa i bɛ CFA miliyɔn 10 sɔrɔ cɛ 30 tɛ dɛsɛ diɲɛ foyi la fo ni morikɛ n'i t'a dɔn cɛkɔrɔbaw kulo b'an na mun ye dɔnnibagabaw ye karamɔgɔ alhamdulilayi i bɛ hakɛ to ka sababu kɛ mɔgɔ caman de bɛ fɔ réseau sanfɛ an bɛ nafolo baara kɛ an bɛ sigi an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ mɔgɔ bɛ wari ci u ma dɔw ta ye baara bɛ kɛ a tɛ ɲa o ye ala an b'o bila ala k'o minɛ a dɔw ta ye baara kɛwaleya ye dɔw yɛrɛ ta ye kalabanciya ye ka wari minɛ ka nimoro falen bon olu kusugu ninnu bɛ mɔgɔ lasira ni e bɛ ka kuma sugu fɔ a ka di i ye i ka walawalali kɛ halisa i ka yira filɛbagaw la ka ko danfara bɛ e ni mɔgɔ dɔw cɛ walima danfara dɔ bonya dɔ b'e kan mun b'a to i tɛ sɔn ko dɔw ma. alhamdulilayi kasira ne ye mɔgɔ ye ne tɛ mɔgɔ dɔw ye Afiriki yɛrɛ kɔnɔ kuma tɛ Mali kɔnɔna ma diɲɛ maa caman bɛ n dɔn Mali kɔnɔ maabaw ka bonya bɛ n kan
ni jitumu bala mun de o ye ni jitumu n'a fɔra jitumu yɛrɛ ni se ka fɛn na jitumu bala se bala kulubali a yɛrɛ de sigilen nin kɔrɔ ka se ka tɔgɔ de ye ne yɛrɛ mɔkɛ de don anw ye dɔnnibagaw ye an bɔra dɔnnibaga dugu min kɔnɔ an tɛ sɔn k'an danbe feere foyi kama an danbe b'an na an b'an danbe jɔ k'a fɔ i bɛ wari ci ne ma i ka baara la ala de don o jaabibaga an kɔni d'an ka baara la an b'a dɔn ka se digiri min na an b'a k'i o digiri la parce que n'i ye mɔgɔ kelen mɔgɔ dilan o tigi bɛ hɛrɛ caman s'i ma nka est-ce que n'i ye mɔgɔ ka wari minɛ e ma fɛn dilan ka d'a ma a ma jaabi sɔrɔ est-ce que a bɛ se ni maa wɛrɛ e ma tuguni est-ce que n'a y'i tɔgɔ mɛn a bɛ kuma duman fɔ i tɔgɔ kan tuguni dɔnnibaga minnu bɛ kolankolon kɛ mɔgɔw la i bɛ k'a k'i yɛrɛ de la mɔgɔ kelen tɛ se ka bɛɛ mɔgɔ dilan nka i cɛsiri ni mɔgɔ 100 donn'i kan 95 ubiyɛn 90 mɔgɔ ka ɲɛ i y'a faamuya o b'i tɔgɔ kɛ ka diɲɛ minɛ tɔgɔ duman bɛ diɲɛ minɛ nka n'i ye tɔgɔ jugu kɛlen ka yɔrɔ bɛɛ minɛ a dabɔra i yɛrɛ la dɛ n'i tɛ fɛn dɔn ka nin da don kuma na cɛ 30 baara ne b'a dɔn diɲɛ mɔgɔw fana b'a dɔn parce que n'i ye kɔfɛ mɔgɔ caman ɲɛji cɛ ka caman bɔ degun na ka caman bɔ gɛlɛya ni lafiya la dɔw yɛrɛ tun ko k'olu t'a dɔn u bɛ segin so cogo min ka ne cɛ 30 baara k'u ye bi u farala diɲɛ nafolomatigiw kan miliyardɛriw kan n'ala ka dɛmɛ ye sa sigida la ko hali an bɛ se ka ɲininkali kɛ k'a fɔ ko karamɔgɔkɛ min bɛ ɲɔgɔn faga waati bɛɛ bon an dun mɔgɔ caman b'a fɔ ko ɲɔgɔn faga ko nafolo baaraw don yala a bɛ nafolo baaraw fana kɛ ni cɛ 30 ye walima ɲɔgɔn fana ta y'a dama dalilu ye tuguni alhamdulilayi kasira ɲɔgɔnmɛ ala deli mun bɛ o bɛ kɛ yasin kun faya kun ne la yasin kun faya kun na an b'o baara kɛ ni ɲɔgɔnmɛ de n'ale fana baara kɛ ye o yi farala miliyardɛriw kan nafolo deni miliyardɛri bɛɛ b'a dɔn ɲɔgɔnmɛ bɛ san wari min na ɲɔgɔnmɛ wari n'i y'a di karamɔgɔ caman ma o b'a dɔn nka e yɛrɛ ye ɲininkali kɛ o ma so yiri la alhamdulilayi kasira waati bɛɛ ne bɛ ɲɔgɔnmɛ faga 2 3 i y'a faamu o ye adamaden mɔgɔw bɛ danaya de d'i kan o ɲɛ t'i la o ɲɛ bɛ ala la ka danaya di kumakan kan k'i wele ka wari ci ma i ye nin baara min fɔ an mago b'a la an b'a fɛ i k'a kan ye k'a ɲɛji cɛ n'o wari cir'i ma karamɔgɔkɛ n'i y'o bila i kun k'o dun i m'a k'a tigi la i y'a k'i yɛrɛ de la parce que ala ɲɛ bɛ bɛɛ la mɔgɔw sɛgɛnna i y'a faamu o de kama n'i ye ne ye baara f'i ɲɛna n'i ko i bɛ ne ka baara kɛ n'i ka laada wariw ci kan ne b'i ka baara kɛ a kɛcogo la n'a ka di hali k'a filime k'a bɛɛ ci ma ne b'a kɛ o cogo la i y'a faamuya bɛɛ bɛ ne dɔn n'o ye ne tile ka misiw faga yan n b'a bɛɛ filime k'a bila ka taa a tigi yɛrɛ b'a ye n bɛ ɲɔgɔnmɛw faga n b'a filime a tigi b'a ye n bɛ sagaw faga n b'a filime a tigi b'a ye i y'a sini ɲɔgɔnmɛ baara bɛ yen a sagajigijɛ baara bɛ yen a warasaga baara bɛ yen ni mago bɛ nin na n'i y'an contacté o bɛ kɛ wari min na n b'o f'i ɲɛna n'i y'u laadaw sara an b'a baara k'i ye o bɛɛ ye nafolo baara ye bɛɛ ye nafolo baara ye kulokuloba baara n bɛna kulokulo in yira mɔgɔw la sisan o k'a ye kulokulo baara in n'ale kɛra i bɛ jamana min kan o jamana nafolo 10 sɔrɔ euro don dollar don CFA don dinar wala n'a baara kɛra i bɛ jamana min kan i b'o nafolo 10 de sɔrɔ yanni ka kalo 3 dafa ne ye madame bɔ fantanya la k'u kɛ miliyardɛri ye diɲɛ kɔnɔ dan t'a la n yɛrɛ fana bɛ ala tanu ka barika da n tɛ fantan ye aw yɛrɛ sera n ka yɔrɔ la waso tɛ ala ye nɛɛma di n yɛrɛ ma n bɛ dɔnni n yɛrɛ ma k'o dilan ala ka dɛmɛ sa alhamdulilayi kulo de filɛ nin ye n bɛna jira mɔgɔw la k'a ye baara in bɛ kɛ ni nin kunkolo de ye fɔ nin ma ko masakɔnɔ kulokulo wala ni baara kɛla ni nin ye k'a kunkolo baara fɛn bɛ don ne da ka taa don tigɛso la i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ nafolo in sɔrɔ a dugawu kalan n'o bɛ kɛ an bɛ misi sankabatuba kelen de bɛ faga a dugawu kalan na karata kɔfɛ nɛgɛ t'a la conséquence foyi t'a la parce que mɔgɔw bɛ ka caman bɛ ka ɲininkali kɛ musow bɛ ka ɲininkali kɛ k'olu bɛ se ka kɛ musow b'a kɛ cɛw b'a kɛ a kana siran conséquence foyi t'a la fɛn fɛn bɛ se mɔgɔ ma ni sɛfin nafolo ninnu tɛ kelen ye foyi foyi ni ala deli min ye cɛ 30 baara min ye i bɛ se ka hiji n'a wari i bɛ hinɛ mɔgɔw la n'a wari i bɛ ko bɛɛ kɛ n'a wari conséquence foyi t'a la si tigɛ t'a la tɔɔrɔya foyi t'a la i mago b'a la n contacté téléphone numéro ye 76 51 23 25 n'ala ka dɛmɛ i bɛ fara setigiw kan ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni ala sɔnna sa merci beaucoup bawon jara ya kosɛbɛ an bɛ foli k'i la halisa ka foli kɛ i filɛ wani kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan suya cɛ min kan an bɛ émission spéciale kɔnɔna la ani karamɔgɔ Musa Samake
Musa Samake mɔgɔ dogolen tɛ ka sababu kɛ ani a ka somɔgɔw ne kɔni ne n'a balimaw caman bɛ ɲɔgɔn bolo ne ni hali a bangebaw bɛ ɲɔgɔn bolo donc o bonya n'o danaya sira fɛ an kɔni nana émission kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛna wele ala k'o bɛɛ ka baara sababu ɲuman dɔn k'a tɔgɔ duman d'a ma karamɔgɔ an bɛ taa se bagi dɔw b'a fɔ ko Solomana bagi dɔw b'a fɔ Walidu bagi suguyaw ka ca nka n b'a dɔn Solomana bagi i bolo an y'a ko mɛn i bɛ se ka dɔ fɔ a ye bagi kan a bɛ mun dilan a bɛ dilan cogo di a bɛ mun ɲangoni f'i ka adamadenya la. Alhamdulilayi kasira Solomana bagi bɛ yen bololanɛgɛ caman bɛ fɔ nka bɛɛ n'i ka dɔnta don ne ka bololanɛgɛ ne yɛrɛ ta filɛ n bolo la morikɛ min bɛ fɛn di mɔgɔw ma ka sɔrɔ a m'a dilan yɛrɛ o tɛ ne ta filɛ n bolo la diɲɛ bɛɛ n'i ye nin bololanɛgɛ sɔrɔ ka di bolo la o y'i ka fantanya bannen i mago bɛ diɲɛ nɛɛma min na nafolo daradiya dawula si kɛnɛya lafiya ala b'o de d'i ma nin bololanɛgɛ in n'a b'i bolo la a bɛ fɛn caman ɲɛ mɔgɔ ye fɔlɔfɔlɔ ye juguya tiɲɛna ye mɔgɔw nɔfɛ juguya ka bon bi kosɛbɛ ni bololanɛgɛ b'i bolo la hali n'i bɛna don bolifɛn na ni bolifɛn bɛna sɔgɔ kɛ bololanɛgɛ b'i bolo bisi o b'a yira la kana don bolifɛn na sɔgɔ kɛ walima i bɛna taa don dɔ ka du kɔnɔ tɔɔrɔ ko dɔ bɛ n'i sɔrɔ du in kɔnɔ bololanɛgɛ b'i bolo bisi yanni ka se so in yɛrɛ donda la o b'a yira la kana don ko dɔ bɛ so kɔnɔ janfa dɔ bɛ i ɲɛ i y'a faamu baarada fana b'o cogo la bololanɛgɛ n'a b'i bolo la ni mɔgɔ mɔgɔ kɔrɔtɛ kɛ k'i bɔ a bɛ se k'a tigi ma bololanɛgɛ n'a b'i bolo la i bolola wariw de bɛ yɛrɛ kɛ i bolola fɛnw bɛ cɛn ni nin b'i bolo la i bolola fɛn foyi tɛ cɛn tuguni i bɛ nafolo sɔrɔ waati bɛɛ a nafolo bɛ i nafa a bɛ basigi bololanɛgɛ nafa ka bon masa Solomana ye diɲɛ mara cogo min ka nafolo mara cogo min ka baganw mara ka adamadenw mara cogo min ni nin bololanɛgɛ in n'i y'a sɔrɔ ka di bolo la i b'o mara ni masaya ɲɔgɔn kɛ dugukolo kan i bɛ cɛw mara i bɛ musow mara i bɛ nafolo sɔrɔ i bɛ si sɔrɔ i bɛ kɛnɛya sɔrɔ a bololanɛgɛ in bɛɛ k'i cɛsiri n'i sera k'a sɔrɔ a nafa ka bon kosɛbɛ n'ala ka dɛmɛ sa. A karamɔgɔ an bɛ a dɔn k'a fɔ bololanɛgɛ a sɔngɔ bɛ sɔn ka caya hali ni an tɛna bi fɔ i bɛ ka bonya min fɔ a la a sɔngɔ bɛ caya kosɛbɛ donc ni mɔgɔ kɔni mago b'i la u b'i wele numéro bɛ ka tɛmɛ vidéo duguma walima 76 51 23 25 c'est hakili la o kuma ka ye donc n'i ye wele ni Musa Samake bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka don bololanɛgɛ in na ala k'aw ka laɲiniw sabati fɛn kɔni man di anw ma fɔlɔ mais an b'a dɔn an ta bɛ se ka a bɛ labɛn ni ala sɔnna donc an bɛ foli di bɛɛ ma karamɔgɔ halisa ɲininkaliw bɛ bana jinɛ banaw musow dɔw bɛ yen den kelen b'u bolo denw bɔgɔ bin bana b'a la walima jinɛ wala kumana olu bɛ taa kunfɛ fɛn caman caman donc n bɛ fɛ i ka kuma furakɛ cogo ma yala sababu b'a la mun bɛ se k'a gɛn ka bɔ mɔgɔ kɔ pewu parce que mɔgɔ caman bɛ sɛgɛn u b'u ka sagaw ni u ka fɛnw kun na ten donc n bɛ fɛ i ka bilasiralikan di. Alhamdulilayi kasira mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni jinɛ bana b'i la kirikirimasiyɛnw b'o la jinɛ bana bɛ kirikirimasiyɛn se mɔgɔ ma kirikirimasiyɛn yɛrɛ fɛnɛ a farikololabana bɛ n'o y'a kunnabana ye a dabali fɛnɛ siraw bɛ yen ni nin b'i la n'i ye n contacté an b'i ka kow de lajɛ fɔlɔ bana in sɔrɔla cogo di bana in bɛ wuli ka bɔ i kan cogo di n'anw ɲɛdɔn sisan an bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ furakɛ cogo min an b'o cogoya f'i ye i bɛ furakɛ i bɛ lafiya sɔrɔ alhamdulilayi kasira an ye mɔgɔ caman furakɛ minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan waati bɛɛ banabagatɔ gɛlɛnw an b'u ka kibaruyaw sɔrɔ an b'an seko k'u ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min bana sugu sugu n'a b'i la jinɛ bana don kɔnɔna bana don cɛya bana ninnu mɔgɔ minnu bɛ yen lamɛnbaaw k'a hakɛ to i bɛ taa sɔrɔ n'u sera muso ma seconde dama dama ka don miniti la dɔrɔn i b'a ye u bɛ tila dɔw b'a fɔ dunmɔrɔnin nin bɛ cɛ mun na furaw b'an bolo an b'a daga d'u ye a furamugu fana bɛ yen nɔ u bɛ se ka d'i ma fana i bɛ se ka kɛnɛya ka lafiya sɔrɔ cogo min n'a y'a sɔrɔ ni fana musow de ka dabali janfa bana kɛlen don la n'o ye kalani ye wala i mana si muso dɔ bɛ yen i mana si muso fɛ yen i bɛ kɛ cɛ ye dɔ in n'i ser'o fɛ yen i tɛ kɛ cɛ ye o fana lakari b'an bolo n'a y'o lakari d'i ma o ye dabali b'i bila i bɛ se ka baara k'i muso bɛɛ ka yɔrɔ la 100% n'ala ka dɛmɛ kɔnɔna bana sugu sugu n'a b'i la ale ni jinɛw ye mɔgɔ min ka denko gɛlɛya dɔw bɛ yen o den kelen sɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni a bɛ fɔ ko kɔnɔna banaw don k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ jinɛko de b'a duguma ni mɔgɔ min b'i ka denko gɛlɛya don cɛ fara muso kan cɛ dɔw bɛ yen u yɛrɛ tɛ den sɔrɔ dɔw dan ye sen kelen u yɛrɛ tɛ den sɔrɔ tuguni cɛlamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u y'an contacté an b'i ka ko sɛgɛsɛgɛ i bɛ se ka den sɔrɔ cogo min an b'o jaabi d'i ma an balimamuso minnu fana bɛ yen denko dusukasi b'u kan i
e bɛ se ka den sɔrɔ cogo min an b'i dɛmɛ i bɛ se ka den sɔrɔ ka se ka den bɔ hami ta ka bɔ i ka cogo min ala ka dɛmɛ wa dan sugu n'a b'i kan balimakɛ balimamuso i sigilen bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ ne muso contacté n bɛ Mali kɔnɔ téléphone numéro ye 76 51 23 25 n b'i dɛmɛ i bɛ se ka bɔ lafini kɔnɔ cogo min an ka tulu baaranin bɛ yen n'o ye Dawula tulu ye manja tulu tulu baara in muso minnu bɛ yen i b'a fɛ ka furu sɔrɔ ou bien i furulen don duba kɔnɔ i maa man di ou bien bɛnbaliya bɛ n'i cɛ cɛ a bɛ kulankolon a bɛ bɔ ka taa manamana kow kɛ kɛnɛma e yɛrɛ a mago t'e la e k'i cɛ sigi ka tulu in sɔrɔ i cɛ bɛ da i kelen ma a tɛ don manamana ko sira kan ou bien balimakɛ e yɛrɛ muso b'i bolo i muso tɛ k'i bonya a tɛ k'i kanu i kanu t'a la i jilaja tulu baara in k'a sɔrɔ a kɛcogo bɛ f'i ɲɛna i muso b'i kanu fo kanu belebele i yɛrɛ ma sigi ni kanu min ye o bɛ don i ni furumuso cɛ walima i bɛ muso dɔ kɔ kɔfɛ muso in a bɛ ɲɔgɔn ye i ka baara yɔrɔ min yɔrɔ wɛrɛ e b'a fɛ a tigi ka jarabi la i ka se k'a sɔrɔ k'a furu an b'a tulu baara in n'a dil'i ma i bɛ muso in sɔrɔ walima i yɛrɛ ka baarada la i maa man di i mana don dɔrɔn mɔgɔ si t'a fɛ ka kuma i fɛ mɔgɔ t'a fɛ ka ko sara i la i yɛrɛ kun fununen don waati bɛɛ i ka baara yɔrɔ la i cɛsiri i ka nin sɔrɔ Dawula ni manja de b'a la n'i y'a mun maa maa tun bɛ k'i juguya bɛɛ bɛ k'i ɲɛ bɛɛ b'i kanu n'u m'i ye f'u b'i wele téléphone na ko i ma se baara yɔrɔ la fɔlɔ dɛ hali n'i b'i so o bɛ taa baro k'i fɛ so tulu baara in nafa ka bon bɛɛ k'i cɛsiri i ka se ka tulu sɔrɔ ala ka dɛmɛ i sa karamɔgɔ yalo nin tulu wɛrɛ in tora dilanni ni fɛn min ye ne yɛrɛ ma deli ka tulu wɛrɛ sugu dɔ kɛ nin y'a sugu ye na bɛ bɛn a bonya tɛ fɛn b'a kɔnɔ ala k'o kɛ barikama ala k'o kɛ fɛn barikama ye ala ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati karamɔgɔ an ka émission bɛ ka sɛnsɛn ka taa ba yɔrɔ la donc tulu wɛrɛ ko an k'o kuma kɔnɔna na sisan n t'a dɔn dɔw fana dalen bɛ ni yiri ni ala tɔgɔ de wa walima fɛn dalen bɛ a bɛ détail dɔɔni d'a kan ka sabu kɛ mɔgɔ dɔw bɛ an ɲininka fɛnw na n'a y'a sɔrɔ fɛnw tɛ minnu mɔli walima o tali bɛ kɛ ala kota ye donc u b'a ta donc n bɛ fɛ i ka mɔgɔ la ka se o alhamdulilayi kasi hali ne yɛrɛ sigilen i b'a dɔn ko nin tɛ ala kota kɛlɛ ye an ye bɔla jitumu bala la nka jitumu bala mɔgɔ y'a ta ka kɛ ko wɛrɛ de n'o tɛ jitumu bala ye ala ka maɲuman de laturu ma jigin ka maa si bila sira jugu kan laturu dala tɛ se ka maa kɛ sira kolonkɛla ye laturu ye fɛn min ye ala ka ciden ka bololafɛn a taara k'a to a kɔ maa min y'a ta ka a dolo minɛ diɲɛ kɔnɔ o de ye jitumu bala ye alhamdulilayi kasira o kɔ de ye ne ye ne yɛrɛ tɔgɔ dan don jitumu bala la kosɛbɛ n'i ye fɛn fɛn di mɔgɔ ma ala kota foyi t'a la an tɛ mɔgɔ juguya an tɛ ala kota fɛn di mɔgɔ ma an tɛ fɛn di mɔgɔ ma fɛn bɛ mɔgɔ ni ala cɛ tiɲɛ an t'o kɛ alhamdulilayi tulu baara in ye wandudu de baaralen don wandudu gundo de baaralen don a kɔnɔ n'a ani yiri barikamaw n'i y'a mun i bɛ ka mun kun min na e b'o jaabi sɔrɔ conséquence foyi t'a la ni ala ka dɛmɛ ye o diyara n ye karamɔgɔ émission kɔni sera kuncɛ yɔrɔ la n bɛ foli d'i ma ka foli di halisa i ka zikidira ma n'o ye seba ye ale kɛra sababu ye ka i ne yira ɲɔgɔn na ka sababu kɛ ko ka ca an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn nka ni sababu mana walasa an gɛrɛ ɲɔgɔn na a ma nɔgɔn donc an b'a fana foli waati na a bɛ se ka so donc ko a bonya bɛ émission na kuma kuncɛ kuma ani folikan min bolo ka se filɛbagaw ma alhamdulilayi kasira an bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn ka di ne ye dɔrɔn danaya ye ni dala diɲɛ fɛn min na n balimakɛ n balimamuso b'i nafa kan'a fɔ ko n taara yan fɛ ko ma jaabi sɔrɔ ko mɔgɔ y'a yɛrɛ sigi tiɲɛ na o sigi nkalon don wa kuma ninnu bɛɛ to yen ne t'a ta i k'a lajɛ i bɛna dɔn k'i bɛnna ni tiɲɛtigi ye alhamdulilayi kasira kalanden tɛ ne ka appel ta ne de bɛ n ka appel ta ne ni e de bɛ kuma e mago bɛ ne de la e mago tɛ kalanden na n'i y'i ka laada wari fana ci n'i ka baara kɛ a kɛcogo la k'a filime k'a ci ma i bɛ se ka nafa fana sɔrɔ a la cogo min n'ala ka dɛmɛ sisan an bɛ kanubagaw fo ka aw yɛrɛ fo n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen aw ɲuman nana ka se ka lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ seleke naani kɔnɔ an b'a fɔ asalamualeykum warahmatulahi wabarakatuh. Merci beaucoup Jitumu Bala Mɔdi n t'a dɔn naaninan don walima duurunan don naaninan don donc an bɛ foli d'i ma ka foli di balimaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an ka cɛkɔrɔba ma n'a y'o se bolo la waati na an b'a dɔn an n'a ka kalandenw bɛ k'an lajɛ donc o bɛɛ bonya bɛ émission na kalandenw bɛɛ bonya b'a la ni kun ye an ka émission ta ko fɔlɔ ye ni karamɔgɔ Musa Samake an b'a dɔn n'Ala sɔnna se danni ma an kumana fɛn caman kan laturu kan filɛli kɛcogo kan cɛ 30 kan waduru bagi kan ani a ka manjaturu bɔra donc kuma olu bɛɛ kan donc ni mɔgɔ bɛ nin na u bɛ ka détail dɔw mɛn a fɛn dɔ faamu tuguni mun ma fɔ émission kɔnɔ i b'a wele a téléphone numéro 76 51 23 25
donc foli ta n'an b'o d'aw ma ni kun y'aw tulo bila Cɛnni Media sanfɛ an b'a fɔ aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ n'a Ala sɔnna merci